dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfin dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a da ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili boli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲinɛ ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels baroux restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier nin sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu dun wara ta de o koni kuma ta la sa e ka sama mɔnɛ to yi i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da
ani diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kan. Bi kunnafoli bakuruba dɔw bɛna tali kɛ lakanako bunakun kan an ka finitigilakaw ye maa ŋaniya jugu mɔgɔ 80 hakɛ ka olu daji maa minnu ni u bɛ fɛ ka na basigi tiɲɛ sinsin an ka jamana fan caman kɔnɔna la. Ka kɛ ni waati kelen ye an ka jamana premier ministre ni ale bɛ taama la Espagne kaw bara a yɛrɛ k'a fɔ ko AES bɛ ka baara kɛ ka se ka farafinna kɛ keleya jamanaba ye ka AES kɛ farafinna taamasiyɛn ɲumanba ye o bunakun kan. Kɛnɛya ko sira fɛ an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ka tɛmɛ kɛnɛya minisirimuso kan olu ye sifinaka dɔ ka se ka ale furakɛ kɛridimi tun bɛ sifinaka minnu na ninnu de ye kunnafoli bakurubaw dɔ ye. An ka maa welelen wulada in na o ye an ka ɲɛmaa ye Kasim Tarawele ale bɛna da don olumasiri tabaw ye baara mun kɛ ka kɛ ni bidon ye ani fo ka taa se Nigerkaw bara Ukrainekaw bɛ ka maramafɛn mun ta ka a di Niger fintigilakaw ma. Kasim Tarawele ale bɛna ɲɛfɔli kɛ o la an b'a ɲini aw fɛ a y'aw tulo ni gɛlɛjɛ ko ɲuman sɔɔni an bɛna segin ka walawalali kɛ aw ye kunnafoliw kan. Aw fo kokura aw minnu ye jani suganti ka aw kunnafoli n'a fɔ n y'a fɔ a ye cogo min na bi sɔgɔmada in na an ka wolomasiri tabaw u ye wulikajɔ camanba de kɛ Mali fan caman kɔnɔna la yaasa ka se ka jugu minnu n'u bɛ fɛ ka na bɛn tiɲɛ an ka jamana kɔnɔ ka dadigi kɛ o la. An ka maa welelen wulada in na o ye an ka ɲɛmaa ye Kasim Tarawele a bɛna ɲɛfɔli caman kɛ aw ye. Wolomasiri tabaw u ye baara mun kɛ u ye wulikajɔ mun kɛ bi dɔ in na Kasim ni yan kuma. Sugandibaw ye u y'a saga kunnafoni sɔrɔ k'u bɛɛ lajɛlen fo kabini dugu jɛra an bɛ nin ko in wulikajɔ de la min ye wolomasiri tabaw ye sa i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na baara min bɛ n'olu kalifalen o la jamana kɔnɔna na o ye maaw n'u bolominɛw lakanani ye dugudenw bɛ se cogo min na k'u ka baara kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na. Nka an y'a ye k'a fɔ kabini nɛgɛ kanɲɛ 5 bi sɔgɔmada in na sa Bamacɔre ni wale kɛbaw n'o o ye juillet kalo tile fɔlɔ ye san 2025 u ye wulikajɔ kɛ yɔrɔ caman na ɲɔgɔn fɛ wa min ye waleya in ye a kɛcogo b'a jira k'a fɔ ko a kun labɛnn'u fɛ kosɛbɛ sabula n'i y'a jateminɛ min y'an ka jamana ale yanfanfaw fɛ n'o o ye a worodugu yanfan ye dugu min bɛ n'o o ye ka taa ni Senegal dancɛ la ni ale Kayi yɛrɛ marabolo faaba ye Kayi yɛrɛ dugu kɔnɔna bingara in kan ani Senegal dancɛ fana na dugu dɔ bɛ ko Diboli bingaraw kan ani Mauritanie dancɛ la Nioro du Sahel ale dugu yɛrɛ kɔnɔna na ne o ye Nioro yɛrɛ marabolo faaba ye ka taa se Gogikaw ma ani Mauritanie bɛ dancɛ bɔ yɔrɔ min na Sandarekaw fɛ yen Ɲono anw yɛrɛ fɛ Segu mara la ni Molodo ninnu bɛɛ lajɛlen y'u niyɔrɔ sɔrɔ ko in na waleya in tɔgɔni nɔfɛ sa an ye min sɔrɔ kibaruya la o ye k'a jira k'a fɔ Dibolikaw fɛ yen min ye commissariat min bɛ bin taara kɛ o ka Mali ni Senegal dancɛ la koyi siganama 2 tɛgɛ sera ka da olu kan min ye gouverneur ye ale Siso min bɛ Kayikaw fɛ yen bin taara kɛ o fana kan ale ni polisiw ka so min bɛ yen o waati kelen na sa o y'a sɔrɔ wolomasiri tabaw olu kɔni ka pankuru fɛn fɛn bɛ Bamako ya bɛɛ lajɛlen kɔni ye avion ba in ale wuli kan mɛn tuguni k'i kunda nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kan kibaruyaw y'a jira sa k'a fɔ ko avion in kɔni jɔyɔrɔ fɔlɔ taara bɛn mun ma ani drone o ye Kayi mara kɔnɔna na ye sabula Kayi a yira k'a fɔ dansigi tun bɛ fɛ ka kɛ yɔrɔ minnu na o ti yɔrɔ denni ye dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Fuseni Daw ɲɛ tun bɛna na se o ma min ye gouverneur ale Siso ye n'o y'a ka résidence n'i ye pont tigɛ ka bɔ Kayindi rond-point Masuruna na ale bɛ yen yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen fana kun bolo dalen don u bolo nka bi tile fɔlɔ in na sa e ko kabini u yɛrɛ ja gɛlɛyara k'a fɔ ko ka u firi gouverneur ka yɔrɔ kan u y'a sɔrɔ maa minnu bɛ yen n'o y'an ka sɔrɔdasi cɛdenw ye olu fana kun labɛnnen don kosɛbɛ Bamacɔre ni wale kɛba minnu kɔni tɔgɔ bɛ ka fɔ nin ko in na o ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans n'o ye jini min ye olu de kun b'a fɛ sa ka gouverneur so in bɛɛ lajɛlen minɛ koyi k'a filenkolonci k'a dakolonci gouverneur Siso ka gouverneur ka n'a maaw k'u bɛɛ lajɛlen kɛ kɛnɛma maaw ye nka olu ɲinɛna k'a fɔ kabini nin waati laban in na wolomasiri tabaw ye dɔ fara u ka cɛdenw ka yɔrɔ baw bɛɛ lajɛlen na ani sigiyɔrɔba minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na o la sa armée ale cɛden minnu bɛ yen u ye kibaruya fana sɔrɔ waati min na bin bɛ ka kɛ gouverneur kan ko min ye Kayi yɛrɛ marabolo kɔnɔna na ani Nioro yɔrɔ caman bɛ yen bin bɛ ka kɛ olu kan
taxe o de willa ni nye wolomasiri tabaw ye sa olu yo o de kɛ k'o sarada o ni ninnu ni ɲɔgɔn cɛ waati min na min ye kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ n'olu bɛ gouvernorat résidence kɔnɔ olu bɛ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la waati min o y'a sɔrɔ drone olu bɛ lama la sabula Kayi ale dugu yɔrɔ caman dulondulonnen no ɲɔgɔn na n'o ye baarakɛyɔrɔbaw ye bamanciwale kɛbaw y'a ɲini waati min na sa k'olu bɛ kɔtɔrɔma bɔ kɛ ka segin ka taa pɔn fɛ o y'a sɔrɔ sira tigɛlen no u ye tasuma kami fila u b'o ni ɲɔgɔn cɛ gouverneur ka yɔrɔ u tɛ se ka don yen maa tɛ se ka segin kɔ wa drone fana bɛ munumunu salo la u kunna fan bɛɛ lajɛlen fɛ min ye Kayi ta ye o ma se ka ɲɛ sabula bamanciwale ni wale kɛba mun fɛn fɛn nana ka na bi gouvernorat kan a bɛɛ lajɛlen su tilara ka tɔmɔ kelen kelen i ko mangoro mɔ min ye gouverneur yɛrɛ ka cɛdenw ye u ye gouverneur yɛrɛ waleya in y'a sɔrɔ ye ko Nfamara u y'a jira k'a fɔ gouverneur a ka cɛden ninnu fana u bɛ se ko la u ye gouverneur lasago yɔrɔ la ka tila ka t'u nɔngɔn bɔ ka mugu ci daminɛ fo waati min ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔyara u ka sɔrɔ ka taa gouverneur nɔfɛ wa olu yɛrɛ kalama maa si kelen waasi u la u y'a jira sa k'a fɔ ko jugu minnu kun nana u kun nakun ye min ye o ma se ka ɲɛ sɔrɔ Kayiba Jabatɛkaw fɛ yen koyi dugudenw ko k'u fo wulikajɔ ni cɛsiri sabula nɔgɔni fɛ Kayi ma da koyi Kayi ma sunɔgɔ Kayi ma siran Kayi wulila k'i jɔ k'i cɛsiri yaasa maa minnu nalen filɛ nin ye u k'a dɔn k'a b'u ni maa cɛ min ye gouverneur ka yɔrɔ lakanalen sen fɛ a yera k'a fɔ maa ninnu u tun b'a fɛ ka dugu yɛrɛ a baarakɛyɔrɔ belebelebaw a yɔrɔbaw k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni kun kari ɲɔgɔn na bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ nin ko in waati fɛ sa wolomasiri tabaw olu kɔni ye waleya minnu kɛ ale ni mobili minnu jenina bamanciwale mɔgɔw ka mobili minnu jenina ani o su bɔrɔntɔlen no yɔrɔ minnu na sa olu kɔni tun bɛ ka yɛlɛ bɔlɔlɔ kan gouverneur ale yɛrɛ y'i kanbɔ a yɛrɛ ye finitigilaka ye général don Musa Tere kɛlɛcɛ don o ti ka fɔ fɔlɔ o sabula kɛlɛ kuma bɛ ti fɔ a kɛlɛkɛ don kosɛbɛ Amara min ye nin ko in ye armée y'a kɛ ni basigi ni se a n'a ka wulikajɔ n'a ka daraja bɛɛ lajɛlen ye aw b'a fɔ min ma ko professionnalisme u y'a kɛ o ko hukumu kɔnɔna na o la sa gouverneur ale yɛrɛ bataki kɛ koyi ko Mali wulilen no k'i jɔ Kayi wulilen no k'a jɔ wa an ka wolomasiri tabaw u tɛ sɔn fiyewu hali sibiri ɲɛ kelen a ka bɔ an ka jamana na k'u jɔlen to u sen fila kan ko n'i ye nin bingali in ta k'a jateminɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko ninnu kun nakun ye ka Kayi yɛrɛ kɔni yɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen bɔ baara la pewu sɛbɛn minnu sɔrɔl'u kɔ ani minɛn minnu sɔrɔla o b'a yira sa k'a fɔ k'u kun nakun tɛ gouvernorat dɔrɔn ye koyi n'u kun tilar'o la yɔrɔ wɛrɛw tun bolo dalen no u bolo nka u taara sɔrɔ cɛ minnu b'u ɲɛ sa olu de kɔni ye lamaga kɛ n'u ye fo ka t'u kow ka kow bɛɛ lajɛlen ban Kayi kɔni bɔdama sɔrɔ fɛn fɛn tun bɛ kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen su o yarila Kayi faw na Ɲorodi Sahɛlikaw fana fɛ yen o kelen don an bɛ taa ye sisan Keba min ye Ɲorodi Sahɛli ye ja dɔ sɔrɔla ye ja min b'a yira k'a fɔ baara min tun bɛ sen na min ye commandant n'a ka cɛdenw ye olu ye ko labɛn cogo min na ka se k'a kɛ Ɲorodi Sahɛli kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sabula n'i y'a ta k'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ bamanciwale kɛbaa ninnu n'olu nana n'u ye bingali kɛ n'u ye marifakan dakan mɛn k'a fɔ mɔgɔ tɛ k'u jaabi a bɛ k'u ɲɛna ko dugu kɛr'u ta ye ja o de kɛr'u filiyɔrɔba ye Ɲorodi Sahɛlikaw fɛ yen sabula Ɲoro ta la olu ye se sɔrɔ ka mugu ci maa m'u jaabi jan b'u ɲɛ jan belebele u ye mugu ci maa m'u jaabi u y'u ka kisɛ bɛ ci k'a ban maa m'u jaabi u nisɔndiya kojugu sisan sa komi sisi ni fɛnw bɛ ka bɔ u ko k'u bɛ moto de ta ko ka dugu lamunumunu e ko yen de sa min ye kumarikɛ ye ale Konare ale n'a ka cɛdenw y'a yira sa k'a fɔ k'u ka bɔ k'u tɛgɛ ɲɛnajɛ tɛgɛ ɲɛnajɛ in sen fɛ maa tun bɛ moto kan n'o tɛmɛna kan da la blindé de bɔra olu nɔfɛ koyi ja min filɛ nin ye nin ye funanŋɛninw ka ja talen de ye minnu kun sigilen don ko in kɛrɛfɛ ka taa lajɛ fo ka taa daminɛ sa min ye bamanciwale kɛbaw ye n'i y'i ɲɛ jɔ kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ u bɛ ka tɛmɛ zanni kelen kelen na u bɛ moto sanfɛ ni y'u ye yɛrɛ ɲini fɔlɔ ma daminɛ o u bɛ ye zanni kelen kelen la u bɛ moto sanfɛ u bɛ ka tɛmɛ i b'a fɔ ko maa minnu ye se sɔrɔ moto bɛ ka funu ka tɛmɛ moto bɛ ka funu ka tɛmɛ nka o kɔfɛ a bɛna na laban mun na blindé olu de bɛ bɔ k'u jɔ sa ka u gosili daminɛ maa bɛ yen ko o bɔra k'a fɔ ko o tun bɛ moto sanfɛ nin waati la Kayi kɔnɔna na min ye blindéw ye olu de bɔra u nɔfɛ blindéw y'u ɲini
a dɔw yɛrɛ ye mobili moto bila koyi moto sumaru ɲɛkɔrɔ u ye moto bila pewu k'u ta kɛ sentɛgɛ ye u yɛrɛ kun sɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ la tuguni u tila ka segin ka na yen tuguni sabula kamana gan o y'u sɔrɔ baara in na kosɛbɛ nka yen min ye ɲoro ye u ye kɛlɛkɛminɛnw sɔrɔ u ye pick-up 2-3 ɲɔgɔnna sɔrɔ wulikajɔ in senfɛ maramafɛn cɛjugu fɛn fɛn tun bɛ u y'u sera k'u bolo da o bɛɛ kan kayikaw fɛ yen dugunicinin dɔ bɛ yen an b'a tɔgɔ to dobi la olu ye wulikajɔ kɛ u ka danganda la sabula bamanancuwale kɛbaaw nana n t'a dɔn n'a ja bɛ kɛbaa bolo nin ye ninnu bolitɔ ye k'u yɛrɛ ɲini sabula nin y'a sɔrɔ moto kɔni o dafirila moto sumara u ye moto bila pewu o kɔfɛ kayi dugunicinin dɔ bɛ yen dɔw de nana ye ko f'u ka yen ba tigɛ kuruntigiw de ko k'u t'u ta kurun na fiyewu bamanancuwale kɛbaaw don u fana kun kan ka taa bingali dɔ kɛ u ni duguden ninnu de nana mɛn mankan na kosɛbɛ duguden ninnu ko k'u t'u ta kurun na dugutigi den u y'o de ta caw ka taa n'o ye k'u b'o kɛ otaji ye o waati kelen dugudenw olu kɔni kun murutilen don u bolo kosɛbɛ u y'a yira sa k'a fɔ k'u tɛ a ko to u t'a la cogoya si la k'u tɛna se k'u to yen u ka baara kɛ min ye o waleya tun bɛ ka kɛ tuma min armée de nana ka na don kɛlɛ kɔnɔna na donc maa tun bɛ yen sa armée ma olu ni tɔ to dɛ sabula armée y'a yira k'a fɔ ko nin ko in tɛ se ka to tan min ye nɛgɛ kanɲɛ 13 waati armée yɛrɛ n'o ye diripa ɲɛmaa ye colonel major Sulemani Danbele ale bɔra ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye a ka laseli kɔnɔna na a ko k'a bɛ se ka min fɔ mɔgɔw ɲɛna o ye k'a yira k'a fɔ nin waati in na min ye armée ye bin kɛra a kan a ka yɔrɔw la ale ni dugudenw bin kɛra dugudenw ani armée ka sigiyɔrɔ caman na wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen balila ka kɛ ɲɔgɔn fɛ armée ye kimɛli kunfɔlɔ min kɛ o b'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ ninnu kɔfɛ hali bi u bɛ k'u senkɔrɔma don u bɛ k'u dɛmɛ fɛn caman na o nɔw yera ye o daluyaw bɛ armée bolo bi k'a yira k'a fɔ ko maa wɛrɛ minnu b'u kɔfɛ maramafɛn minnu yor'u bolo minɛn minnu yor'u bolo an'u ka waleya kɛcogow fɛ armée y'o sɔrɔ yɔrɔ minnu bɛ yen kɔkanmɔgɔw kɔkan jamanabaw minnu bɛ ko in kɔfɛ u ka minɛnw yer'u bolo armée y'o fɔ a ka kuma kunfɔlɔ la tile kɔnɔna na yɔrɔ minnu bɛ yen ni bin kɛra olu kan o ye ɲono ni molodo ye o bi de filila olu kan Sandare Kayi Diboli Ɲoro di Sahel ka taa se Gogi ma olu yɔrɔ 7 bin de kɛra o kan armée y'a bɛɛ lajɛlen jɔ maa nana ka na bingali kɛ armée ka sɛbɛn kɔnɔna na k'a bɛɛ lajɛlen ni tora yɔrɔ in na ye min ye maa 80 ɲɔgɔn na armée ko o n'a kunkanfɛ bilan kunfɔlɔ n'o ye ɲɛbila jaabiw ye k'o sɔrɔla o la bamanancuwale kɛbaa caman de sara ko senfɛ gɛrikɛminɛnw kɛlɛkɛminɛnw min ye droniladegew ye drone kamikaziw min ye pick-up ye ka taa se marafa cɛjugu ma nin bɛɛ lajɛlen de sera ka minɛ u bolo ka boloda o kan ka kɛ ni armée ale ka bi sɔgɔmada in na wulikajɔ ye wulikajɔ min n'Ala sɔnn'a ma an b'a dɔn k'a fɔ su kɔnɔna na ɲɛfɔli wɛrɛw bɛna k'a a la bilan yɛrɛ kɛra mun ye a ko kɛra cogo di min ye Kayi gouverneur ye labɛn bɛ ka kɛ ale bɛ se ka kuma cogo di su in na maa minnu bɛ yen fana n'olu ye nin ko in bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ jaw caman fana olu kan ka se ka yira mɔgɔw la anw ye min sɔrɔ nin waati in na o de ye nin ye. Kasimi da sera ma k'a fɔ ko an ka armée kɔkanjugu o bɛ ka mɔgɔ marifatigi ninnu dɛmɛ kosɛbɛ armée y'a sɛbɛntiya an ka jamana AES ɲɛmaaw tun y'a yira don tɛmɛnenw na ko kɔkanjugu dɔw bɛ ka ye minnu bɛ ka bamanciya waliw ka marifa d'u ma o siratigɛ de la a yirala k'a fɔ ko Ukraine k'u ka armement dɔw yera Nigerkaw bara Kasimi i bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn kɛ maliyɛnw ye u k'o faamu o ko in kan. An b'an filɛbaaw n'a lamɛnbaaw fo sabula nin baabu in a bɛ tali kɛ ko la ko min n'a daminɛna a mɛnna cɛncɛn fo ka jamanaw kan sabula diɲɛ magobatigi minnu bɛ yen bi ni olu kɛlen don ka Ukraine ta k'a k'u ka den mandi ye u y'a kɛ kɛlɛkɛ bere fana ye ka dimi sama ka bɔ u yɛrɛ la ka kɛ ni Irisilakaw ka wulikajɔ ye bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ Mali la yan min ye Mali ɲɛmaaw ye anw y'a yira k'a fɔ ko anw ni Ukraine jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ taama o banna ni Ukraine cɛ pewu kabini utu kalo tile 4 san 2024 an y'o sɛbɛntiya k'o fɔ u ye
a waati ministre n'o ye administration territoriale ye ale bɔra ka nin kuma in bugunatigɛ télé la a yirala bɛɛ lajɛlen na sa k'a fɔ ko Ukraine kɛlɛ mun bɛ yen no olu kɛra anw ka jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ n'anw ka wolomasiri taba caman sara ko senfɛ n'o kɛra juillet kalo tile 27 na tile 28 Tenza Watenkaw fɛ yen Ukraine ma se ka foyi sɔrɔ k'a fɔ anw ye ko ale tun b'o kɛlɛ ju la u ma dan u ma u ka lasigiden min bɛ yen n'o bɛ Senegalikaw fɛ yen an'u ka jamana kunnafoni gafe ɲɛmaaba olu bɛɛ lajɛlen bɔra k'o sangalama k'a ta o don na sa fo bi Mali kɔni y'a yira ko ale ni Ukraine wa ko ayi an tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ sabula u y'a yira k'a danganiya sɔrɔ fo ka taa n'a ye diɲɛ seleke naani bankun kan nin waati laban in na kɛlɛ minnu bɛ ka kɛ a bɛ ka ye k'a fɔ ko minɛn minnu bɛ maa ninnu bolo a maa minɛn caman bɛ yen a bɔra Ukraine yɔrɔ gouvernement caman y'a yira k'a fɔ ko Ukraine ka u sɛmɛ nin ko ninnu na hali n'o y'a sɔrɔ u yɛrɛ bɔra k'u yɛrɛ jabajɛ kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ k'olu sen tɛ ko fosi la olu tɛ ko i kalama nka nin waati laban in na n'i ye Bamanci jɛkulu ninnu yɛrɛ ka kunnafoni gafew ta n'i y'u ka laseliw ta bɔlɔlɔsiraw sanfɛ i b'a ye u b'a fɔ k'u bɛ ka taa kalan na Ukrainekaw fɛ yen n'u b'a fɔ k'u bɛ ka taa drone dege u b'a fɔ k'u ka taa maramafɛnw dege ko yaasa u bɛ se cogo min na ka wuli ka jɔ kɛ o de hukumu kɔnɔna na sa nin waati laban in na a nana ye k'a fɔ jateminɛlikɛlaw senfɛ ko min ye Ukraine jamana ye a ka marafa caman de bɛ bi min bɛ ka yaala yaala farafinna jamanaw la koyi kɔsa in na min ye Ukraine faaba maaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko jɛkulu marafatigiw ko olu bɛ k'olu kɔkɔrɔma don ka kalansenw kɛ u kunna ko kumana ko tiɲɛ de ye nin waleya in ye wa ɲininikɛlaw bɛ ka ɲininkali kɛ juin kalo salen tile 25 Niger wolomasiri tabaw olu ye wulikajɔ dɔ kɛ Tandakaw fɛ yen o wulikajɔ senfɛ siganama n'o ye Bamanciwale kɛbaa siganama 4 tɛgɛ dara olu kan maa minnu minɛna sa u ka ɲɛma no o ye Budejɛni ye Budejɛni a yira k'a fɔ maramafɛn minnu tun bɛ ale bolo kɛlɛ kɔfɛ sa ni tɛgɛsira ka da o kan a bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ Ukrainekaw fɛ yen koyi sɔrɔdasi minnu bɛ yen olu y'a yira k'a fɔ ko min ye minɛn minnu filɛ nin ye ninnu bolo ani kɛlɛkɛ sonsoli minnu filɛ u bolo fo ka taa se u ka moto n'u ka tablɛtiw ma a bɛɛ lajɛlen ye Ukraine ka dilanni ye General Abdramani Chani a kun ye maaw lasɔmi kɔsa in na k'a yira k'a fɔ k'an k'an kɔlɔsi han ko min ye Ukraine ye k'a ka maramafɛnw a n'a ka wulikajɔw k'o bɛ ka kɛ bi ka cɛncɛn fo ka Bamanciwale jugawale kɛbaaw k'olu kɔkɔrɔma don yɔrɔ caman k'a daluya bɛ ale bolo min ye Kiyevkaw ye a yira sa k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'olu ye Bamanciwale kɛbaaw ye u n'u kolonsolen don ɲɔgɔn na kibaruya siraw fɛ maaw b'u ye danganiya kɛra a ka Mali yɛrɛ kɔrɔnfɛla fɛ min ye Ukraine ye sɛbɛn dɔw sɔrɔla ani minɛn dɔw sɔrɔla k'a fɔ an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ dɔ senfɛ Sofarakaw fɛ yen min ye Ukraine ka sɛbɛnw yira ye han papiyew u yɛrɛ maaw kɔ maa minnu ni Bamanciwale kɛbaaw don Sofara mara la armée malienne ale ka wulikajɔ kɔfɛ o fana ma dan o ma koyi drone dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko FPV drone ko n'i y'o lajɛ o dilancogo o kɛcogo n'o minɛn bɛɛ lajɛlen n'a maɲɔgɔnlɔn bɛɛ a bɛɛ lajɛlen ye Ukrainekaw ta ye maa ma falen caman bɛ yen bi u y'a yira fana k'a fɔ ko Ukraine hali bi Bamanciwale jugawale kɛbaaw a bɛ k'u kɔkɔrɔma don jɛkulu marafatigi murutilenw a bɛ k'olu kɔkɔrɔma don maa minnu bɛ yen n'olu tɛ fɛ basigi ni lafiya ka don ko wa ko a bɛ ka nin bɛɛ kɛ ni Faransi de ka laɲini ye han Faransi k'o t'a fɛ bɛn ni kelenya kana fiyewu cɛncɛn fo ka jamanaw kɔnɔ ko maaw k'u la ɲɛ yɛlɛ ka nin ko in a tiɲɛ ɲini Famara nin ye Ukraine ka waleyaw ye waleya minnu daminɛna a mɛnna wa Ukraine bi ale kɛlen don ta ka kɛ den mandi ye k'a bila min ye wulujuguya la yɔrɔ caman Centrafrique tɛ Centrafrique ye Sudan tɛ Sudan ye anw yɛrɛ fɛ yan ani Niger fɛ yan nin bɛɛ lajɛlen jateminɛlen don bi wolomasiri tabaw fɛ k'a sababuya kɛ minɛn min bɛ minɛ Bamanciwale kɛbaaw bolo a caman ye Ukraine ka dilanenw ye hakilila a ye faamali sɔrɔ nin ko na walawalali mun n'a bɔra ka kɛ aw bɛɛ Kasim Tarawele fɛ n'o y'an ka kunnafoniso ɲɛmaa ye halisa an bɛ continuer ni kibaruyaw ye i n'a fɔ Kasim y'a fɔ a ye cogo min na a yɛrɛla k'a fɔ ko Ukraine Faransi yɛrɛ de y'a yira nin waati in na Faransi ka kunnafonila dɔ ko Ukraine nɔ bɛ Mali maa minnu ni olu bɛ ka na ni farafarali ye ni o ye FLA Front pour la Libération de l'Azawad ko Ukraine nɔ yera olu ka wale dɔw la ka se ka olu maaw k'u former ani k'u bɛ ka kɛlɛbolo mun kɛ ko a ye Ukraine kɛlɛkɛ fɛn dɔw de ta u ka journaliste muso min bɛ ni o ye Anne Fleur Lespio ale de bɔra ka reportage dɔ kɛ documentaire min kɔnɔ n'a yɛrɛ k'a fɔ a tɛmɛna Faransi yɛrɛ télésira dɔ fɛ ni o ye u ka chaîne ART
RT ale ka kibaro kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ ko Ukraine ani an ka maa minnu bɛ fɛ ka na ni farafarali ye k'u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ko documentaire in kɔnɔna la Ukraine fintigilaka caman k'u kun taara an ka FNLA Front pour la Libération de l'Azawad k'u fintigilaka caman kun taara formation na Ukraine jamana kɔnɔ ko u seginnen u ka kɛlɛ siraw u ka kɛlɛ bolo u ka kɛlɛ taabolo k'a bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ni Ukraine fintigilakaw de ka wulikajɔw ye wa ko témoignage mun ni siga t'a la Faransi mun ni o ye anw jugu belebeleba ye bi baw an ka ɲuman Faransi t'a fan si fɔ wa ko ni Faransi ka den ye Ukraine ka nin wale in fɔ o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko siga t'a la a sɛbɛntiyalen don Ukraine bɛ ka maaw dɛmɛ maa minnu bɛ fɛ an ka jamana tila ni o ye kidalikaw ye Azawad maa minnu bɛ k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka Azawad ka yɛrɛma hɔrɔnya d'u ma ka indépendance d'u ma ko siga t'a la wolomasiri tabaw k'u bɛ ka baara mun kɛ u ye hakilina mun fɔ u ye a yira k'a fɔ Ukraine bɛ ka baara mun kɛ a jɔr'u la ca wa ko an ka jamana ɲɛmaaw dɔrɔn tɛ AES jamana ɲɛmaaw olu bɛɛ lajɛlen fana tun y'a yira k'a fɔ Ukraine a ja yera bamanciya wale kɛlɛli la maa farafaralikɛlaw Ukraine bɛ olu dɛmɛli la o ka wulikajɔw ko halisa an ka jamana Ukraine y'an jugu de dɛ an bɛ ka baara fɛn fɛn kɛ an bɛ ka wulikajɔ fɛn fɛn kɛ maa fɛn fɛn de bɛ yen ni e de ni Ukraine tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ na se i ma an t'i to yen e fana bɛ fara an ka juguw ka lisiw kan yaasa baaraw ka se ka kɛ lakana ka se ka sinsin Mali jamana kɔnɔna la keba n'an bɔr'o kɔnɔna la an bɛ taa Espagne kaw fɛ yen nɔ an ka jamana premier ministre ale bɔra ka laseli dɔ kɛ ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko farafinna hakaja AES jamanaw de bɛ na ni farafinna ka keleya ye farafinna ka ɲɔgɔn minɛ siraba mun ni an bɛ k'a kɛ ko o baaraw o tamasiyɛn ye AES jamanaw de ye Abdoulaye Mayiga ni o y'an ka jamana premier ministre a ka kɔrɔfɔw la a yɛrɛ k'a fɔ ko nin waati in na an kɛn bɛ ka bamanciya kɛlɛli ka wulikajɔw kologirɛ halisa AES jamanaw kɔnɔna la ko wa an bɛ ka musaka mun don a kɔnɔ a musakaw ka bon kosɛbɛ wa an bɛ ka sebaaya sɔrɔ baw bamananw b'a fɔ ko kɔnɔkulu jeli de bɛ bi fɔ k'an ka fara ɲɔgɔnkan in a bɛ ka kɛ fara ɲɔgɔnkan cɛɲi ye a bɛ ka kɛ puissance ye ka ɲɛsin maa ŋaniya jugu ma wa an bɛ ka dadigiba kɛ u la Abdoulaye Mayiga ka kɔrɔfɔla a yɛrɛ k'a fɔ ko AES ka force an bɛ ka ɲɛtaa siraw bɔ ni o ye développement ye économique ko bunakun kan ko an ye waribon dɔ sigi waribon mun ni o bɛ tali kɛ an bɛ se ka musaka sɔrɔ cogo di ka baara kɛ Mayiga a ye da se nin ma ka kɛ ni a bɛ conférence internationale belebeleba mun kɛnɛ kan Espagne kaw fɛ yen nɔ ni o bɛ sɔrɔ bosoda siraw ko fɔ ani financement fo ka taa se ɲɛtaa kunnalajan ma an ka jamana premier ministre y'a yɛrɛ k'a fɔ ko AES jamanaw halisa yɛrɛtigiya wulikajɔw o mun ni an bɛ ka baaraw kɛ ka AES kɛ an ta ye ka AES kɛ farafinna ka keleya sira belebeleba ye k'o baaraw de bɛ sen na wa ko foyi tɛna to an ka jamana ɲɛmaaw ka saliya o baaraw la ani AES jamana bɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn yaasa subahana mansin sɔrɔ cogo siraw technologie innovation yɛlɛma kura minnu bɛ na ani fo ka taa se transformation agricole sɛnɛ bayɛlɛmali ani bayɛlɛmali so usine ko na ɲɔngow fo ka taa se kuranko k'an bɛ ka baara kɛ nin sira bɛɛ lajɛlen de fɛ yaasa an bɛ se ka an fanga fara ɲɔgɔn kan cogo di dɛmɛ ni dɛmɛden sira la ka se ka diɲɛ jamanaba minnu bɛ yen nɔ anw fana ka se ka don diɲɛ jamanabaw cɛma an ka kɛ ka se ka kɛ jamana kana bilalen ye sɔrɔko bunakun sira fɛ ni o ye indépendance économique ye keba jamanakuntigi ka pankuluko n'an bɔra an bɛ taa o sira fɛ a yɛrɛ la k'a fɔ o mun kiri ni a dayɛlɛla a bɛ tile 18 bɔ bi a yɛrɛ la k'a fɔ an ka jamanakuntigi kɔrɔ ka pankulu ni welekan kun bilala maa caman ma bɛɛ ye k'a fɔ jamana sɔrɔ bosoli minisiri muso kɔrɔ ani fo ka taa se maa caman wele bilala olu ma u ka se ka t'u jɔ kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ ka se ka ɲɛfɔli kɛ nafolo mun ni a donna jamanakuntigi kɔrɔ ka pankulu ko in na ani fo ka taa se maramafɛnw o saniko kumaw la o baaraw bɛ se k'a latigɛ cogo di kiiri jaabi bɛ se ka bɔ cogo di maliyɛnw bɛ se ka u bila ni u t'a dɔn ka ɲɛsin nin kiiriba in ma cogo di a yɛrɛ la k'a fɔ ko sɔɔni dɔrɔn ko kiiri in kun bɛna cɛ bawo maa 11 mun ni olu kun kan ka taa u jɔ kiiri ɲɛkɔrɔ ka ɲɛfɔli kɛ nin pankulu in saniko kuma la ko o maa 11 na maa 4 sera ka lamɛn maa 4 ani fo ka taa se seere caman bɛ yen olu lamɛnna cour d'assises kɛrɛnkɛrɛnnen mun ni o sigira pankulu ko in na ko maliyɛnw bɛ se ka sigi n'a ye k'a fɔ don nataw la hali a kuma tɛna mɛn tuguni ni kiiri in jaabi bɛna bɔ k'a jɔ diɲɛ ɲɛkɔrɔ ni kiiri in jaabi bɛna bɔ k'a jɔ malidenw ɲɛkɔrɔ yaasa maaw kunfa mun bɛ u la
kiriko in na jaabi ye mun ye ko kɛra cogo min na ka se ka a bugunatigɛ malidenw bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ o kalama bɛɛ ka se ka ni kiriko in kiriba mun n'a kɛra kiri belebeleba ye jaabi min b'a la bɛɛ ka se ka bɔ o kalama kiba n'an bɔra kɔnɔna la an bɛ taa kɛnɛya ko bunakun kan an ka jamana kɛnɛya minisiri muso ani fo ka taa se kɛnɛyasoba min bɛ yan nɔ ni o bɛ tali kɛ hôpital Luxembourg kɛnɛyasoba olu ye baaraba dɔ kɛ baara mun n'a kɛra sababu ye ka sifinnaka dɔ kisi ka bɔ dusukundimi n'a bɛ wele ko kɛridimi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o ye bana ye bana mun n'a cɛnni da ka bon kosɛbɛ bana mun ni bana gɛlɛnba don kɛnɛya tigilamɔgɔ minnu ni olu bɛ se ka bana in furakɛ a kow ka ca a kɔnɔna ka dun a yɛrɛ la k'a fɔ ko Luxembourg kɛnɛyaso ani fo ka taa se centre mun bɛ yen n'u b'a wele ko centre André Festock n'o bɛ Luxembourg kɔnɔna la olu sera ka nin baaraba in kɛ kɛnɛ mun kan ko an ka jamana kɛnɛya minisiri muso yɛrɛ médecin colonel Assa Bajalo ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ka bulusu don ka fara kɛnɛya tigilamɔgɔw kan a yɛrɛ la k'a fɔ k'an ka minisiri in yɛrɛ ye kɛnɛya sabatilenba maa don wa kɛnɛya bɛ ka kɛ sira min kan ni o ye dusukundimi kɛridimi ko a b'o ɲɛdɔn kosɛbɛ ko minisiri in k'a bɛ camanba de dɔn o bana in na a yɛrɛ la k'a fɔ kɛnɛya tigilamɔgɔ minnu ye nin baara in kɛ ni o ye docteur Jara docteur Dukure ani fo ka taa se u ka équipe ma mɔgɔ 10 tun bɛ équipe min kɔnɔ ko u ye wulikajɔ cɛsiri ani ka bana in sɛgɛsɛgɛ ko ɲuman ka sifinnaka in ka a furakɛ ko ɲuman ka se k'a bɔ kɛridimi bawo kɛnɛya tigilamɔgɔ yɛrɛ b'a fɔ u ka terme la cogo min ko kɛridimi suguya mun tun bɛ nin sifinnaka in na a suguyaw ka ca wa a jugumanba de tun bɛ nin sifinnaka san 3 in na ko nka wulikajɔw kɔnɔna la kɛnɛya tigilamɔgɔw ka wulikajɔw u sera ka kɛ sababu ye ka sifinnaka in k'a ni na kisi bawo ko wo de tun sɔgɔsɔgɔlen don sifinnaka in a dusukun na ka sababu kɛ bana in juguya ye ko kɛnɛya tigilamɔgɔw ninnu sera ka wo bɛɛ lajɛlen datugu a yɛrɛ la k'a fɔ ni bana ni a ɲɔngo kabi san 2018 2018 ko mɔgɔ 800 ɲɔngo hakɛ u sera ka o de intervention kɛ wa mɔgɔ 6000 hakɛ olu de fɛnɛ bɛ u bolo yen minnu ni u lakodɔnna ni olu fɛnɛ ka opération kan ka kɛ kɛridimi bana n'a ɲɔngo la ko nin baara in kɛra réussite ni succès dan ye an ka jamana kɛnɛya minisiri ale ye wale mun ni ka a fo k'a tare ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ninnu ka u fo kosɛbɛ u ka wulikajɔw la kɛba n'an bɔr'o kɔnɔ an bɛ taa ɲɛnaminimafɛn ko bunakun kan a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin waati in na diɲɛ kurukara tun ye don mun ta k'a kɛ dɔrɔgu kɛlɛli don kɛrɛnkɛrɛnlen diɲɛ kurukara kɔnɔna la ko n'i ye Mali ta k'a lajɛ san 10 tɛmɛnenw kɔra ko dɔ camanba de farala Mali sifinnaka minnu bɛ ɲɛnaminimafɛnw ta dɔrɔgu ka yakubali an ka jamana kɔnɔ ko camanba de farala kan ko n'i ye diɲɛ kuru ta k'a lajɛ k'i b'a sɔrɔ mɔgɔ 30 hakɛ diɲɛ kurukara kɔnɔna la olu de yera latigɛliw kɔnɔna la minnu bɛ ɲɛnaminimafɛnw ta ko 100 sara la mɔgɔ 8 o bɛɛ de farala a kan jateminɛ minnu ni o kɛra ka tɛmɛ san tɛmɛnenw kan diɲɛ kurukara kɔnɔna la jɛkuluba minnu ni ale bɛ ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛ centre ni o bɛ Nations Unies kɔnɔna la centre de l'Office des Nations Unies contre la drogue ni u b'a wele ko ONUDC olu ka wulikajɔ n'u ka jateminɛw kɔnɔ ko ka kɛ ni nin wale in ye diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen bɛ ka fɛlɛn dabaliw kɛ yaasa ka se ka dɔrɔgu ani ɲɛnaminimafɛn tɔw ka o kɛlɛ pewu ka bɔ diɲɛ kɔnɔ ko an ka jamana ɲɛmaaw fana bɛ wulikajɔw la hakaja an ka jamana kɔnɔ soba minnu bɛ yen ni olu ɲɛsin bɛ dɔrɔgu kɛlɛliw ma ko olu bɛ ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa jamana in ɲɛnaminimafɛn dɔrɔgu n'a ɲɔgɔn ka se ka kɛlɛ pewu ka bɔ an ka jamana kɔnɔ bɛɛ ye k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen u taara dɔrɔgu minɛnen camanba ka taa tasuma bila la ka a jeni k'o kɛ misali ye ka yira diɲɛmaa bɛɛ la an ka jamana ɲɛmaaw u ka wulikajɔ fanga ka bon u labɛn bɛ ka se ka ɲɛnaminimafɛnw ka o kɛlɛ Mali ani Guinée jamana kɔnɔna la dancɛ minnu bɛ yen nɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko gɛlɛyaba dɔ bɛ dancɛw ni ɲɔgɔn cɛ marabolo min bɛ yen ni o ye Yanfolila ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko Yanfolila dugu min bɛ yen ni o ye Sirajuba ni o ni Guinée ni Mali bɛ dancɛba kɛ ko sigida denw gɛlɛya caman tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ waati jan bɔ nka ka kɛ ni dugutigilaka min tun bɛ Sirajuba kɔnɔna la ale tun ye intervention kɛ ka kuma dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ ale ka intervention tun kɛra sababu ye ka se ka basigi bila u ni ɲɔgɔn cɛ nka ko dugutigilaka in fatulen ni kuma in na mɔgɔw ɲɛ b'a la k'a fɔ halisa mankanw ni wulikajɔw bɛ ka wuli
duguden fila nu ɲɔgɔn cɛ Mali ani Guinée-baw dancɛro k'a mankanw caman bɛ kɛ dugukolo kow cikɛyɔrɔ kow olu de ɲɔgɔn cɛ ka kɛ duguden fila ni ɲɔgɔn cɛ nka ko fɛlɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen ka kɛ dugutigi in kɔfɛ maa jumɛn de bɛ se ka na i sen da senannɔ la yaasa ka se ka kuma ni dancɛ dugumaw ye Mali ni Guinée ye sigiɲɔgɔn jamana ye kabi gale sigiɲɔgɔnya mun bɛ ani ɲɔgɔn cɛ an yɛrɛ tun ye jamana kelen de kɔrɔlen yaasa ka se ka bɛn ni keleya to ani ɲɔgɔn cɛ ko fɛlɛw bɛɛ ka kɛ nin waati in na yaasa cikɛlaw dan fila ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ni basigi ka se ka sinsin mankan kana wuli keba Kayi ni Bamako sira ni o bɛ tali kɛ an ka jamana sira belebeleba la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ Kayi ani Bamako ka bɔ Dakar fo ka na Bamako ka tɛmɛ Senegal Kayi fɛ ka bɔ Senegal ka na Bamako ka tɛmɛ Kayi fɛ o sira belebeleba in k'a bɛ wari mun ladon an ka jamana musakako la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a dagosi ka bon kosɛbɛ nin waati in na Kayi sira kɛn bɛ gɛlɛya belebeleba ye bawo yɔrɔ dɔw la ko sira yɛrɛ tigɛn bɛ pewu mɔbilibatigiw la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ minɛn minnu dun bɛ don siraba in fɛ k'a dagosi ka bon kosɛbɛ o de la jateminɛlikɛlaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ni nin sira in ma dilan k'a bɛ se ka dandigi kɛ kosɛbɛ an ka jamana sɔrɔko la a bɛ se ka an ka jamana ka a sɔrɔ dɔgɔya kosɛbɛ a yɛrɛ la k'a fɔ an ka jamana kɛmɛ sara la 70 ni o doniw bɛ don nin sira in fɛ ko ni nin sira in ma dilan a bɛ se ka jouer kosɛbɛ an ka économie kan an ka économie sira belebeleba ye Kayi jɛma fo ka taa se jijeni o sira mun ko bi na jango samiyɛfɛla ninnu na k'a ka kan teliya la urgence bɛ yen yaasa wulikajɔw ka kɛ ka ɲɛsin sira in ma ko hali n'a sɔrɔ waati tɛmɛnenw baara dɔw tun bɛ ka kɛ sira in kɔnɔ nka samiya in na ko ni sira in yɔrɔ in na i bɛ masaya segin ala ma mɔbilibatigiw k'u bɛ ka gɛlɛya mun sɔrɔ ko fo jamana ɲɛmaaw ka wuli ka nin kɛ priorité jɔnjɔn ye ka se ka sira in ka a labɛn ko n'o tɛ a bɛ sɔn ka dadigiba kɛ an ka jamana a sɔrɔ ko bunakun kan kɛba n'an bɔr'o la Mali ni Guinée bagan maraw ani bagan maralaw tun bɛ to ka don ka bɔ mun kɛ ko o baaraw fana bɛ ka gɛlɛya bawo ni ja kɛra tuma mun na ni samiya waatiw nɔgɔyara dɔɔni ka misiw ka olu lataama ka don Guinée kɔnɔ yaasa ka se ka taa bin dun kɛ ani Guinékaw fana tun bɛ misiw ladon an bɛ don ka bɔ ani ɲɔgɔn cɛ cogo min na gale ko o waatiw bɛ ka gɛlɛyaba sɔrɔ bawo ka kɛ ni ko lakana ko gɛlɛyalen ye dancɛ ninnu na a yɛrɛ la k'a fɔ ko bagan maralaw ani fo ka taa se cikɛlaw olu bɛ ka se ɲɔgɔn ma gɛlɛyaw bɛ ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ Mali ni Guinée Conakry dancɛw la ko Guinée ɲɛmaaw yɛrɛ k'a fɔ fo ka taa se san 2026 ma 2026 ko maa si kana bɔ n'i ka bagan in k'a fɔ k'a bɛ taa bin dun na Guinée Conakry jamana kɔnɔ ka bɔ Mali ani Guinée dancɛ la ko ka sa o ma ko ka o baaraw lajɔ maa caman yɛrɛ k'a fɔ ko nin ko in bɛ ka kɛ gɛlɛyaba ye bawo ko bagan maralaw ani fo ka taa se cikɛlaw kuma bɛɛ olu bɛ mankanw wuli kuma bɛɛ u bɛ se ɲɔgɔn ma ka kɛ ni nin waati in ye kulu marifatigiw fana ko a bɛ ka dɔ fara olu ka baaraw n'u ka wulikajɔw kan ko nin waati in de la fo wulikajɔ jɔnjɔn ka kɛ yaasa Mali ni Guinée Conakry dancɛw lakana ka se ka sabati komi tun bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye an bɛ don ka bɔ kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ bɛ taa bɛɛ fɛ yen nɔ ni Mali tu dɔgɔyara an ka bagan gɛnnaw olu bɛ don Guinée Conakry jamana kɔnɔ komi o cogo kelen fana Guinée Conakry bagan gɛnnaw olu bɛ na an ka jamana kɔnɔ yaasa ka se ka na bin di u ka baganw ma ko o baaraw ko fo ka sigikafɔ de kɛ don nataw la an ka jamana ɲɛmaaw ani fo ka taa se Guinée Conakry jamana ɲɛmaaw k'u bɛna fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka kuma ɲɔgɔnw kɛ sigiɲɔgɔn jamana ninnu bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an bɛɛ mako bɛ ɲɔgɔn na waati yɛlɛmaw mana kɛ an bɛ taa se ɲɔgɔn fɛ yen nɔ ko k'o baaraw kɛ kumaw ka kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ yaasa furugufurugu ninnu mun bɛ yen dansigi ka kɛ a la jamana fila in bɛɛ lajɛlen ka se ka nafa ɲɛ ɲɔgɔn ma bagan maralaw ani cikɛlaw ka ko bunakun kan kɛba n'an bɔr'o la ka kɛ ni nin waati ninnu a yɛrɛ la k'a fɔ an ka alisilamɛdinɛw ka jɛkulu ka kɛ ni gɛlɛya minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ni fan caman ni gɛlɛyaw bɛ yen nɔ an ka alisilamɛw ka jɛkuluba ni Haut Conseil islamique du Mali a ɲɛmaayaso ko olu ye fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen bila sen kan ka se ka silamɛw ka u niyɔrɔ don lakanako bunakun kan ko silamɛw ta ye mun ye ka se ka duwawudon kɛ jamana ye ka se ka wulikajɔw kɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la i n'a fɔ wele kun bilala cogo min na Haut Conseil islamique du Mali ɲɛma ni o bɛ Cherif Ousmane Madani Hayidara bolo ko Mali fan bɛɛ kɔnɔna la wele kun bilala waati tɛmɛnenw ko Mali diinɛ ɲɛmaaw
u ka duwawu kɛ u ka seliw kɛ yaasa basigi ka se ka sinsin an ka jamana kɔnɔ ko o baaraw de bɛ sen na halisa an ka jamana kɔnɔ silamɛw olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ silamɛw diɲɛ don o don k'u ka u ka misiriw kɔnɔ batokɛyɔrɔw bɛɛ lajɛlen na u bɛ se ka duwawu fɛn fɛn kɛ u bɛ se ka wulikajɔ fɛn fɛn kɛ bɛɛ lajɛlen k'o kɛ yaasa bɛn ni basigi ka se ka sinsin an ka jamana kɔnɔ ko an ka silamɛw ka jɛkuluba ɲɛma ani fo ka taa se jɛkulu fɛn fɛn de bɛ yen nɔ ni olu bɛ silamɛw ka jɛkuluba in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔw ye duwawudenw n'a fɔ olu jɔyɔrɔ cogo min na wolomasiri tabaw olu bɛ baara la ka juguw daji silamɛw olu ta ka kɛ ala wele ni duwawudenw ye ka se ka basigi sinsin keba na an bɔra o kɔnɔna la diɲɛ seleke naani kɔnɔ tɔnba mun ni ale ka cɛw ɲɛsilen don refugeew maa minnu bɛ ni olu kɛn bɛ ka u sigiyɔrɔ bila ka a sabu kɛ lakanako bunakun ye n'u jɛkulu in ye Haut Commissariat des Nations Unies pour les réfugiés ale yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛ an ka jamana ɲɛmaaw ka wulikajɔw fo bawo ko an ka jamana ɲɛmaaw ye sarakisɛ dɔw ta sarakisɛ mun ni o bɛ adamadenya ka hakɛw ka o lapasa kosɛbɛ maa mun bɛ u sigiyɔrɔ bila ka se ka u bila u ka hakɛ kɔnɔ ko Mali jamana ye o hakilina mun ta k'a ka kan diɲɛ seleke naani tɔnba in ka Mali jamana ɲɛmaaw fo kosɛbɛ bawo ko waati tɛmɛnenw olu tun ye alɛriti kɛ k'a fɔ ko maa caman bɛ yen k'u bɛ gɛlɛya kɔnɔ ko ka musaka dɔ bila sen kan ka se ka maaw ka hakɛw ta ko olu ye o kulekan min bɔ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma ko Mali ɲɛmaaw ye o wulikajɔ k'o kulekanw lamɛn an ka jamana ɲɛmaaw ye sariya mun ta ka se ka kɛ refugeew ye ka u dɛmɛ ko a kan ka fo bawo ko n'i y'a ta k'a lajɛ kabi san 1954 fo ka taa se san 1961 ma ko o wulikajɔ minnu bɛ kɛ maa minnu bɛ gɛlɛyaw sɔrɔ ka sababu kɛ u sigiyɔrɔ bila k'a ka kan joona joona dɛmɛ ka don u ma ko nka ni sarakisɛ in Mali ɲɛmaaw ye mun ta k'a bɛ kɛ sababu ye ka maa camanba de ka u lafiya ka ni fo ka taa se ka baara d'u ma ka kunsɔrɔyɔrɔ d'u ma ni o ye logement ye ani minnu ye gɛlɛya sɔrɔ ka se ka kiiri kɛ u ye u ka gɛlɛyaw kɔnɔna la ko nin wulikajɔ in u b'a ɲini diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen de fɛ fan bɛɛ ka se ka nin wale in ta i n'a fɔ Mali jamana ɲɛmaaw ye wale mun ta u bɛ ka wulikajɔ mun kɛ adamadenya hakɛ lapasaliw ani bɛɛ lajɛlen ka kan ni hakɛ mun ye hali maa mun t'u ka so o ni lakanali mun ka kan hakɛ la k'o baara mun bɛ ka kɛ ko foli kan ka di Mali jamana ɲɛmaaw ma o waleyaw kama keba an ka jamana marabolo kɔnɔna la Gawokaw bara yɛrɛ la k'a fɔ Gawo jagokɛlaw ni o ye commerçant d'état ye olu y'u ka so sɔrɔ o soba mun ni a dayɛlɛli kɛra ka kɛ ni juin kalo tile 29 ye a la k'a fɔ maa minnu kan ka jagokow ka a ɲɛnabɔ ko o y'u ka ɲɛmaayaso ka bila sen kan ni a y'a wele ko bureau régional a la k'a fɔ bureau régional mun ni a baaraw kɛra ale ni jagokɛlaw ka soba chambre de commerce d'industrie olu de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a la k'a fɔ ko sugantili kɛra ka Abdul Wahid Mayiga ka ale de kɛ nin jɛkulu in ɲɛmaa ye wa ko a ka baaraw bɛɛ lajɛlen mana kɛ mun ye ka se ka jagokɛlaw ka hakɛw jagokɛlaw ka nafaw ani fo ka taa se jagomisɛnkɛlaw olu bɛ se ka u ka jagokow tɔnɔbɔ cogo min na ka se ka o wulikajɔ ni o baaraw kɛ ko ni maa kofɔlɛ a ka baaraw bɛna tɛmɛ o de sira fɛ keba an ka jamana kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la Niger jamana ɲɛmaaw y'a yɛrɛ k'a fɔ nin waati in na ko wulikajɔw bɛ ka kɛ olu fɛ wulikajɔ mun ni yaasa maa mun bɛ ka marifa ta maa ŋaniyajugu yaasa ko ka dankari kɛ jamana na ko wulikajɔw bɛ ka se ka kɛ ka se ka o maa ŋaniyajugu ninnu ka o kɛlɛ u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ka kɛ ni tile 3 dɔrɔn ye 72 heures kɔnɔ ko Niger maaw u ye wulikajɔw kɛ u ka fan caman kɔnɔna la fintigilaka minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ tera ani fo ka taa se fan caman yaasa ka se ka dadigi kɛ kosɛbɛ kulu marifatigi minnu ni olu ka ŋaniya ye ka na ni farafaralen jamana kɔnɔ ko jamana fintigilakaw jamana ɲɛmaayasow u ye wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ fintigilaka fɛn fɛn de bɛ yen nɔ ni e ko e bɛ fɛ ka na kulu marifatigiw ka na dankari kɛ jamana na ko i bɛ jamana ɲɛmaaw sɔrɔ u yɛrɛ ɲɛ ko wulikajɔw fanga bɛ ka bonya ka se ka jugu kɛlɛ yaasa Nizɛrikadenw ka se k'u ka munumunu saliw kɛ Niger fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bɛn ni keleya sira fɛ Bɛnɛkaw bara keba u y'a yira k'a fɔ ka wasabulon ko u bɛ ka wulikajɔ dɔw kɛ ka ɲɛsin jamana wɛrɛw ma jamana wɛrɛ mun maa mun bɛ Bɛnɛ jamana kɔnɔna la minnu bɛna don Bɛnɛ jamana kɔnɔ a la k'a fɔ k'u ka wulikajɔ in bɛ ka ta ka a ɲɛsin farafinna
Saheli jamanaw kelen na AES jamana mun kɛnɔ jɛkuluba ye bi ko bɛnɛkaw ka nin wulikajɔ in jateminɛlikɛlaw y'a fɔ k'a bɛ ka taga ɲɛsin an ka AES jamanaw de ma baw k'u y'a yɛrɛ k'a fɔ maa minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛ kɔnɔ ka taa don bɛnɛ jamana kɔnɔ k'u ka kow ka sɛgɛsɛgɛ o bɛ don cogo di wulikajɔ minnu bɛ kɛ u bɛ bɔ waati jumɛn ko ka u bɛna fɛn min kɛ bɛnɛ jamana kɔnɔ ka lakɔlɔsili k'a bonya maaw la ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES jamana kɔnɔdenw minnu ni olu bɛna taa bɛnɛ kɔnɔ ko maa dɔ y'a yɛrɛ k'a fɔ u bɛ fɛ ka nin gɛrɛntɛ in ta k'a ɲɛsin AES jamana kɔnɔdenw ma bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ bɛnɛ ni AES jamanaw ni bɛnɛ bɛ CEDEAO kɔnɔ bi an ka jɛɲɔgɔnyaw an tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ kosɛbɛ ko o la u bɛ ka nin hakilina kofɔlen ta ka ɲɛsin AES jamana kɔnɔdenw ma togokaw bara u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nisɔngoya yiraliw sen fɛ ko maa 7 ɲɔngo olu de nin tora ani fo ka taa se maa caman joginna bawo ko jamana kɔnɔdenw kɛn bɛ ka bɔ ka nisɔngoya yiraliw kɛ ka ɲɛsin togo jamana marabagaw ma k'a fɔ ko jamana bɛ ka mara ni sira mun ye o mara tɛ ka kɛ ni jamana kɔnɔdenw ka hakilina ye ko yɛlɛmaw ka don a kɔnɔ ko nisɔngoya yiraliw de sen fɛ finitigilakaw o ni manifestation kɛlaw karila ɲɔgɔn na k'o kɛra sababu ye ka mɔgɔ 7 k'o bɔnɛ ani na fo ka taa se ka mɔgɔ caman ka o jogin Kongo ni Uranda ni ɲɔgɔn cɛ ɛrɛla k'a fɔ ko waati min kɔnɔ ni u bɛ ka bɛn ni keleya ɲini Kongo jamana ani Uranda k'u taara Ameriki jamana de kɔnɔ yaasa ka se ka taa bolonɔ bila sɛbɛn na bɛn ni basigi ka se ka sinsin jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ɛrɛla k'a fɔ ko yanni juillet kalo tile 27 in cɛ ko jamana filaw u kan ka jɛkulu bila sen kan jɛkulu mun ni o bɛna kɛ cɛfɔ ani kanbɛ jamana ye u ni ɲɔgɔn cɛ ɛrɛla k'a fɔ ko nin bɛn maa mafalen camanw ani fo ka taa se wulikajɔ kɛbagaw ɲinikɛlaw université baw olu caman tun bɛ nin bɛn kɛnɛ kan minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔna la ko u taara se Amérique jamana kɔnɔ yaasa bɛn ni basigi mun n'u bɛ k'a ɲini ka se ka a sira bɔ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ waati jan bɔ ni jamana fila in kɛmɛ ka i tɛgɛ ɲɛsin ɲɔgɔn ma ni RDC jamana kɛmɛ ka bolo ɲɛsin Bamanci jɛkulu minnu bɛ yen nɔ ni o ye M23 ye ko u bɛ ka kɔkɔrɔma don kosɛbɛ Uranda jamana fɛ ko nin bɛnkan in a bɛ ka kɛ sababu ye ka se ka na ni basigi de ye jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ Cameroun ka denw ka musolaka mun bɛ yen ni o ye Nathalie Yambu ye ni ale ka wulikajɔ ka bon kosɛbɛ activiste belebeleba ye ni ale bɛ farafindenya lapasa kosɛbɛ panafricaniste ɛrɛla k'a fɔ ko nanzarala jamanaw de ye décision ta k'a yɛrɛ k'a fɔ ko Nathalie Yambu kɛra persona non grata ye nanzarala jamanaw kɔnɔ Union européenne jamanaw ko a tɛ don o kɔnɔ bawo k'a bɛ ka dɛmɛ wale mun ta ka ɲɛsin Irisi jamana ma k'u kɛn bɛ ka siga la k'a fɔ ani Irisi jamana bolo bɛ ɲɔgɔn bolo wa ko musolaka in ko a bɛ kuma minnu fɔ a n'a ka daseliw bɛɛ lajɛlen na a bɛ gɛrɛntɛ minnu fɔ ka ɲɛsin Faransi jamana ma k'o de kɛra sababu ye Union européenne ye décision ta k'a fɔ ko a tɛ se ka don Europe jamanaw si kɔnɔna la Faransikaw bara a yɛrɛla k'a fɔ ko musolaka dɔ muso mun ni ale kɛra anarkɛr muso belebeleba ye a si bɛ san 41 na ko muso in ye gɛlɛya de ta ka ɲɛsin tungarankew ma maa minnu bɛ taa Faransi jamana la dahirimɛ ɲini na ka bɔ farafinna jamanaw kɔnɔna la musolaka in k'a kun bɛ mun de fɔ a b'a yɛrɛ k'a fɔ ale bɛ fɛ ka na cakɛda de sigi farafinna jamanaw kɔnɔna la cakɛda mun ko n'a bɛ boli soko n'a ɲɔngow kan kɛrɛnkɛrɛnnenya farafinna tilebiyanfɛ jamanaw la musolaka in ko ani tungarankew minnu bɛ Faransi ani'u bɛ kuma ka nafolo daraki u la k'a fɔ ko a bɛna baara kɛ k'a sɔrɔ baarada t'a bolo foyi t'a bolo ko wulikajɔw de kɛra sababu ye ani a ye maa caman mun gosi nafoloko sira fɛ wulikajɔw de ni kumaw bɔra ka taa se ɲɔgɔn tulo kɔrɔ o de kɛra sababu ye ni musolaka in ni siga taara kɛ a la wa ni tigɛ dara kan k'a fɔ ko a ye mɔgɔ 97 hakɛ a ye olu bɛɛ de gosi ka nafolo bɔ u kun ni ka yɛrɛ k'a fɔ k'a bɛna baarada dayɛlɛ anu ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ anarkɛr muso don Benjamin Netanyahu ni ale ye Israel jamana premier ministre ye ale kan ka taa taamala Ameriki jamana kɔnɔna la ka kɛ ni juillet kalo tile 7 in ye a yɛrɛla k'a fɔ ko Israel ani Ameriki jamana n'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ Ameriki ye dɛmɛ ta ka don Israel ma ka kɛ ni Israel ni Iran ka fɔɲɔgɔnko an'u ka wulikajɔ mun bɛ u ɲɔgɔn cɛ ni Donald Trump ale kun bɔra k'a ɲini ko mugu ni kisɛ ka jɔ CCDF ni a ye o mun fɔ a bɛ sangani bɔ susulu tilala ka dabɔ bɛɛ ye k'a fɔ Donald Trump ale dɛsɛra ka na ni basigi ye Iran ni Israel ni ɲɔgɔn cɛ k'o kɔnɔna de la Israel jamana premier ministre
Benjamin Netanyahu k'a kan ka taa taama mun na Amérique jamana kɔnɔ ko o bɛ don basigi ani keleya ɲinini jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. Kɔrɔfɔ in a lasera Amérique jamana u ka ɲɛmaayaso a babu sentigi mun bɛ yen nɔ ni o ye Caroline Levitt ye. Ale ka danselu la a yɛrɛ k'a fɔ ko baara dɔw bɛna kɛ Israel jamana ani Amérique jamana ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka se ka basigi kɛ. A tun y'a fɔ waati tɛmɛnɛw k'a t'a dɔn don kɛrɛnkɛrɛnnen mun ni Israel premier ministre bɛna taa Amérique jamana kɔnɔ nka ko a makɔrɔnen don ka kɛ ni nin waati in de don mun bɔra sa ko o de ye juillet kalo tile 7 nata ye ko premier ministre kofɔlen a kan ka se ka taa se Amérique kaw bara yaasa u ka se ka taa kuma bɛn ni keleya ani basigi bɛ se ka sinsin cogo mun na Israel ani Iran ni ɲɔgɔn cɛ mugu ni kisɛ mun bɛ yen ka se ka o lajɔ. Waati yɛlɛma kɔlɔlɔ bunakun kan yɛrɛ la k'a fɔ ko bajiba mun bɛ yen nɔ ni o ye maire Méditerranée ye ka kɛ ni karidon ye ko ale kun ma kalaya sɔrɔ ka kɛ ni nin san laban ninnu ye fo ka taa se juin kalo in ma ko a ye kalaya mun sɔrɔ a ka chauffage ko a bɛ t'i jɔ fo degré 26 ani buruburuni 1 ko nin ye kalaya ye kalaya mun ni nin ba bolofaraba mun ni a bɛ nanzarala jamanaw kɔnɔna la ko a kuma nin degré sɔrɔ. Jateminɛlikɛla minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ waati yɛlɛma ko jateminɛ kosɛbɛ Faransikaw bala olu ka jateminɛlu de ye nin dantigɛli in kɛ ko nin jiba in a bɛ ka kalaya mun kɛ k'u siran bɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nanzara jamana kɔnɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ka jugu kosɛbɛ ko o de la fɛlɛ dabaliw bɛɛ lajɛlen bɛ ka taa ko diɲɛ kurukara maa minnu bɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kɛlɛ u tun y'a ye k'a fɔ ko urgence bɛ yen k'u ka musaka dɔw fara ɲɔgɔn kan yaasa k'o kɛ bilankɔrɔ ye gɛlɛya minnu bɛna maaw sɔrɔ ka kɛ ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye yaasa o baaraw ka se ka sɛbɛntiya. Kiba ninnu de fana bɛ dan siri an ka wulada in na kibaru la bamanankan kunnafoniw minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan Mali ani diɲɛ k'a lase aw ma jani bɔlɔlɔsira bɛɛ lajɛlen kan maa minnu tun bɛ ka an lajɛ an b'aw fo ka koɲuman dɔn ani ce jani sugantili la ka se ka aw kunnafoni jaw tun bɛ ka yira aw la a balimakɛ Kiba Jalo fɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan yan'o cɛ a k'an bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Seku San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra